Ministriso min ɲɛsinen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma k'u bɛnale enrôlement ba kɛrɛnkɛrɛnnen ka o boloda ani ka taa se aw ka fichier individuel olu sɔrɔli ma aw fɛ cogoya min na. A baara ninnu bɛna kɛ yɔrɔ min kɔnɔna na o de ye an ka sigida mairie kɔnɔna na ka fara o kan Bamako mairiba ani gouvernorat o kɔnɔna la. O tuma na sa baara in bɛ daminɛ waati min na o de filɛ nin ye décembre kalo tile fɔlɔ ka taa se tile 31 ma san 2020. Nin baara belebeleba in a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ n'u sisan b'a daminɛ san 15 ka yɛlɛ o sanfɛ ni o y'a sɔrɔ u ka lahala foyi tɛ aravɛki mansiw kɔnɔna na ka se ka olu sɔrɔ cogoya min na u photo ani u tigɛ jaw. Aw minnu bɛ k'a fɔ ni aw ma deli fiyewu ka aravɛki yɛrɛ kɛ fiyewu yaasa aw sen ka ye nin na sa a bɛna kɛ sababu ye aw ka aravɛki kɛ k'aw ka fichier individuel k'o fɛnɛ sɔrɔ ka fara o bɛɛ kan k'aw tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛnfuraw kan ni o ye liste électorale ye. O tuma na sa ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bɛ a la aw minnu b'a daminɛ san 15 la ni o y'a sɔrɔ aw delila ka aravɛki kɛ ni aw bɛ fɛ ka taa aw photo ta ni k'aw tigɛ nɔ ta aw ni aw ka récépissé kɔrɔlen o de bɛ taa kɛnɛ kan. Aw minnu bɛ ni aw ma deli ka aravɛki kɛ fiyewu yaasa aw ka se ka aravɛki kɛ ka aw tigɛ nɔ ta ka aw photo ta fo aw ni aw ka wolosɛbɛn lakika ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Baara ninnu bɛna kɛ kɛnɛ minnu kan olu de filɛ nin ye Bamako sigida fɔlɔ Korofina mairie kɔnɔna na, sigida filanan Misira mairie kɔnɔna na, sigida sabanan Wolofabugu Bolobana mairie kɔnɔ, sigida naaninan o bɛ kɛ Lafiyabugu mairie kɔnɔna na, sigida duurunan Torokɔrɔbugu mairie kɔnɔ, sigida wɔɔrɔnan o bɛ kɛ Sogonikɔ mairie kɔnɔna na. Kɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ minnu b'a la olu de filɛ Bamako mairiba o kɔnɔna wali kelen Bamako gouvernorat o kɔnɔna na. Nin ye weleweleda kan ye ka bɔ ministriso min ɲɛsinen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma ani kɔkɔrɔdon baarabolo min n'a bɛ wele ko projet d'appui au processus électoral passe ni PNUD fɛ. Bi décembre kalo tile 8 san 2020 aw minnu b'a filɛ sanga a n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔkana la Mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o togoya la ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ bingani wale o bɛ ka caya ka tɛmɛ an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ sa an b'a ye k'a fɔ dɔgɔkun kɔnɔna in na maa maramafɛntigi lakodɔnbali dɔ olu ye bingani wale ta kunu sɔgɔmada joona nɛgɛ kaɲa 6 wagati ka bolimafɛn dɔ ni ka o sɛgɛrɛ sa o bolimafɛn yɛrɛ sa ale tun bɛ ka taa Madalaya ale ni Sanga o ni ɲɔgɔn cɛ Madalaya ni Sanga yɛrɛ sa olu bɛ Sibela ale bɛ Bafulabe o mara la bolimafɛn bolila ale sɛbɛkɔrɔ joginna u y'ale ta teliya la ni ka taga n'a ye Lapitani so la o wagati kelen na sa Gomakurakaw olu fɛ yen nɔ Gomakura ale bɛ ɲɔnɔ o mara la sa u ye sɛnɛkɛla 3 ni ka to u ka foro la ka olu bɔnɛ o ni na o kɛra karidon o wagati kelen fana na sa Mpala Pel dugu fana na sa olu ka dugutigi u ye o fana minɛ ni ka taga ni o ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ale fana ma ye Gawukaw fana fɛ yen nɔ sa maa maramafɛntigi lakodɔnbali dɔ olu tun bi bolimafɛn sen 2 la ni o ye moto ye u ye marifa ni ka o ci dɔw fana na nɛgɛ kaɲa 22 wagati sa o kɛra bolimafɛn bolila dɔ ani a ka ladegeden o la sa nka bolimafɛn bolila 2 ni a ka ladegeden maramafɛn ma olu sɔrɔ nka maa min tun bi bolimafɛn ale kɔnɔna la sa o tigi bɔnɛna a ni na o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na Wataguna fana ni ale bɛ Ansongo o mara la sa a mairie fo ka taa se kalanso o masa u ye tasuma don o fana ni ka o jeni o fana kɛra kunasini maa maramafɛntigi lakodɔnbali dɔ olu fɛ an ka faba kɔnɔna la yan nɔ sa ni o ye Bamakɔ kɔnɔna ye bingani wale o kɔni fana sɛbɛkɔrɔ bɛ ka caya ka sababuya kɛ u bɛ bingani wale ta ka maaw sɛgɛrɛ tile yɛrɛ kɔnɔna o la o de la dɔgɔkun tɛmɛnen o daminɛ la sa u ye bingani wale ta ni ka waribonso dɔ ka o sɛgɛrɛ olu ka bolofara min bɛ ATTbugu 1008 logement na ni ka taga ni olu fana ka nafolo bɛɛ lajɛlen ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Britannique ka wolomasiri tabɔ olu maa 100 bɔɲɔgɔnko nana an ka jamana kɔnɔna la walasa ka na an ka filimitigiw ni o ye barikani maaw ye sa ka olu fana dɛmɛ u ka baara la karɔgɛnɛ diinɛ tigilamɔgɔw olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. Kucala dugu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Karangasokaw fɛ yen nɔ sa olu ye u ka jibondo ni ka o baaraw k'olu kolomakari dɔgɔkun laban in o la sa u y'a yira k'a fɔ ko nin jibondo in bɛna kɛ lafiyaba ye olu ka dugu ma ka sababu kɛ u tun bɛ jiko gɛlɛya o la a nafolo bɛɛ lajɛlen taara i jɔ sefa wari $16,000 de la ONG Aide Directe ma olu de ye nin musaka ni ka a bɔ nin dugu in yɛrɛ ɲɛmaw sa olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛna waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka nin jibondo in ni ka a don bɛrɛ la.
Banamakaw fɛ yen nɔ olu ka kalanso minnu bɛ yen nɔ sa minan dira olu ma walasa ka se ka coronavirus bana kɛlɛ kalanso olu kɔnɔna la cogo min na o minan dɔ ye gel hydroalcoolique ye ka taa se safinɛjiw ma ani nuna datugulanw ma u bɛ se ka coronavirus bana kɛlɛ kalansow la ni dira ONG Adara Mali ma olu fana fɛ. An sɔngokaw fɛ yen nɔ sa maa maramafɛntigi lakodɔnbali dɔw ye bingani wale ta ni ka u ka dugu dɔ bɛ yen nɔ n'o ye labɛn zanka ye ka o sɛgɛrɛ a kɛra kari don a kɛra u ka yɔrɔ min na sa o de ye u ka pɔ min bɛ yen nɔ n'o bɛ wele ko bolina ale bɛ Watanguna ni maa maramafɛntigi lakodɔnbali dɔw sa maa dɔw ka fɔ la ko karɔgɛrɛn diinɛ tigilamaw k'olu de don ko k'a sababuya kɛ k'u nana dugulamaw ni ka olu ɲininka diinɛ taabolo la ko cɛ dɔ tun bɛ yen nɔ ale ye beninois de ye ale tɛ silamɛ ye ale ye kerecɛn diinɛ tigilama ye u ye o minɛ ni ka taga ni a ye nka an ka wolomasiri tabaw olu ladɔnniyala sa halisa u bɛ ka cɛ ni ka a ɲini. An ka polisiso min bɛ yen nɔ ni o ye 7e arrondissement ye olu ye tɛgɛ da ɲɛnaminifɛn dɔ kan kunu tɛnɛn donya in na sa u ka fɔla ko a tun bɛ camion fitinin dɔ o de kɔnɔna la camion yɛrɛ tun bɛ ka bɔ ONT la ni ka a kunda hôtel la Komigel ka Banangabugukaw olu fɛ yen nɔ sa u ye tɛgɛ da nin kan sa ni ka a kɔnɔna bɛɛ lajɛlen yuguba yirala k'a fɔ ko a kɔnɔna la sa ni ɲɛnaminifɛn in tun bɛ charbon bɔrɔ de kɔnɔ a ɲɛnaminifɛn kun ka ca kosɛbɛ a bɛ t'i jɔ birike 10,108 o bɔɲɔngo de la u ye tɛgɛ da bolimafɛn bolila kan sa maa min ta ye nin ɲɛnaminifɛn ye a ye a yɔrɔ fɔ a tila tugun k'a fɔ k'u tun bɛ ka taa ni ɲɛnaminifɛn ye ɲamanakaw olu de fɛ yen nɔ o de la an ka ba polisilakaw u bɛ ka ɲɛnaminifɛn tigilama ni ka ale yɔrɔ ɲini an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa faransikaw olu fɛ yen nɔ sa faransi jamana ɲɛmaa n'o ye Emmanuel Macron ye ale y'a fɔ ko walasa faransi ka bɔ sokɔnɔ datuguli la desanburu kalo tile 15 san 2020 nata in na sa ko fɔ coronavirus ye ta k'a ye maa la tile kɔnɔ maa min bɛ t'i jɔ maa 500 bɔɲɔngo la ko n'o tɛ u ka sokɔnɔ datuguli ale ma nɔgɔ ni kuma in fɔra sa u ka kɛnɛya tigilama ale fɛ kunu tɛnɛ. États-Unis-kaw fɛ yen nɔ sa olu ka coronavirus ye ta o de bɛ ka juguya ka taga fɛ dɔgɔkun kɔnɔna la sa a yirala k'a fɔ ko coronavirus bɛ maa 226 bɔɲɔngo de la tile kelen o kɔnɔna la u ye dɔgɔkun 2 kɛ New York-kaw fɛ yen nɔ sa ni ka u ka kalanso ka olu datugu nka kunu tɛnɛ desanburu kalo tile 7 san 2020 u ka kalanden maa 190 bɔɲɔngo olu de ye kalanso taga ni ka o daminɛ. Ayiwa Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ ni kunnafoni de tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na halisa an ka hakili to an yɛrɛ la an ka tila k'an hakili to an kɛrɛfɛmaw la k'a sababuya kɛ coronavirus bana tiɲɛ don wa bi an ka jamana o kɔnɔna la a ye ta bɛ ka caya don o don ka taga fɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. minisiriso min ɲɛsinen bɛ an ka jamana marabolo kɔɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma k'u bɛnale enrôlement ba kɛrɛnkɛrɛnnen ka o boloda ani ka taa se aw ka fichier individuel olu sɔrɔli ma aw fɛ cogoya min na a baara ninnu bɛna kɛ yɔrɔ min kɔnɔna na o de ye an ka sigida mairie kɔnɔna na ka fara o kan Bamako mairiba ani gouverneur o kɔnɔna la o tuma na sa baara in bɛ daminɛ waati min na o de filɛ nin décembre kalo tile fɔlɔ ka taa se tile 31 ma san 2020 nin baara belebeleba in a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ n'u sisan b'a daminɛ san 15 ka yɛlɛ o sanfɛ ni o y'a sɔrɔ u ka lahala foyi tɛ aravɛki mansiw kɔnɔna na ka se ka olu sɔrɔ cogoya min na u photo ani u tigɛ jaw aw minnu bɛ k'a fɔ ni aw ma deli fiyewu ka aravɛki yɛrɛ kɛ fiyewu yaasa aw sen ka ye nin na sa a bɛna kɛ sababu ye aw ka aravɛki kɛ k'aw ka fichier individuel k'o fɛnɛ sɔrɔ ka fara o bɛɛ kan k'aw tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛnfuraw kan ni o ye liste électorale ye o tuma na sa ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bɛ a la aw minnu b'a daminɛ san 15 la ni o y'a sɔrɔ aw delila ka aravɛki kɛ ni aw bɛ fɛ ka taa aw photo ta ni k'aw tigɛ nɔ ta aw ni aw ka récépissé kɔrɔlen o de bɛ taa kɛnɛ kan aw minnu bɛ ni aw ma deli ka aravɛki kɛ fiyewu yaasa aw ka se ka aravɛki kɛ ka aw tigɛ nɔ ta ka aw photo ta fo aw ni aw ka wolosɛbɛn lakika ka kɛ ɲɔgɔn fɛ baara ninnu bɛna kɛ kɛnɛ minnu kan olu de filɛ nin ye Bamako sigida fɔlɔ Korofina mairie kɔnɔna na sigida filanan Misira mairie kɔnɔna na sigida sabanan Wolofabugu Bolobana mairie kɔnɔ sigida naaninan o bɛ kɛ Lafiyabugu mairie kɔnɔna na sigida duurunan Torokɔrɔbugu mairie kɔnɔ sigida wɔɔrɔnan o bɛ kɛ Sogonikɔ mairie kɔnɔna na
kɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ minnu b'a la olu de filɛ Bamako mairie o kɔnɔna wale kelen Bamako gouvernorat o kɔnɔna na. Nin ye weleweleda kan ye ka bɔ minisiriso min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma ani kɔkɔrɔdon baarabolo min n'a bɛ wele ko projet d'appui au processus électoral PAS ni PNUD fɛ.